Bismillah Malik Nafuni TV sanfɛ n'a ka émission Star Show n'a balimamuso n'a aw denmuso ne animatrice Dina Star Show kanubagaw donc aw bɛɛ folen don aw yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ k'an bɔra seli la aw bɛɛ san bɛɛ fatigiyala batigiyala Ala ka san caman yira aw ni anw na an ka jɛ k'o seli ɲɔgɔn fɛ bi mɔgɔ b'an bolo bi mɔgɔ dogolen tɛ n'an b'ale wele ko Zukuru ale tɔgɔ de Zukuru ale de b'an bolo an ka rappeur denmisɛnnin fitinin n'ale rappeur mais talent b'a la ni ko ne ale tɔgɔ mɛn ka ban kɔni i kɔni b'a dɔn sigi ko bɛ donc Zukuru de b'an bolo bi an ka nin plateau sanfɛ o baara de bɛ mɔnɛ bɔ mɔgɔ la Mali la i kana sɔn k'i sigi don o don wuli ni bɔgɔ la mɔgɔ kolon de bɛ mɔgɔ bila fili la fanga ko dɔ kɛ ka mama bɔ nɔgɔ la ni wolola ka papa ni mama to sɛgɛn na i kana sɔn k'i sigi bɔlɔ na don o don baara da fanga ko dɔ kɛ ka masa ninnu labɔ degun na o jigi bi kan e bɛ yala de la bɔlɔ na i kana sɔn k'i wolofa in lajɛ tɔɔrɔ la k'i ɲɛ ci a kan olu ye fɛn bɛɛ dunu ɲa i kana sɔn k'i woloba in lajɛ degun na k'i ɲɛ ci a kan olu ye fɛn bɛɛ dunu ɲa e m'a dɔn dunuya tigɛ bɛ yɛlɛma diɲɛ giri mɛ ka s'an na u y'a fɔ ko dunuya b'a la ka kalaya ne tɛ k'o de faamu an yɛrɛ de b'a la ka kalaya denkɛni i bɛ se ka keleya mɛ ala ɲɛngoya ne tɛ ka foyi de faamuya e mana bɔ i woloba in mɛ to miiri la i wolofa in mɛ to amina e mana bɔ ka du kɔnɔ mɔgɔ bɛ jɔrɔ la parce que o b'a dɔn i t'ala ka ɲuman kɛ bɔlɔ na mun de la e tɛ sɔn k'i miiri la mama la ni tun kɛra sa ye nk'ale de bi siri a cɛ la fosi tɛ na to k'i woloba in mɛna ba i la a bɛ k'i fɛ hali ni t'ala ka fɛn ɲa jamana in ko dun bɛ ka gɛlɛya fɛn tɛ sɔrɔ la an yɛrɛ ɲinɛ tɛ ɲɔgɔn na e m'a dɔn dunuyatigɛ bɛ yɛlɛma ne bɛ ka n kɔnɔ f'i ye i b'a la ka yala ka n buruja o baara de bɛ mɔnɛ bɔ mɔgɔ la Mali la i kana sɔn k'i sigi don o don wuli ni bɔgɔ la mɔgɔ kolon de bɛ mɔgɔ bila fili la fanga ko dɔ kɛ ka mama bɔ nɔgɔ la ni wolola ka papa ni mama to sɛgɛn na i kana sɔn k'i sigi bɔlɔ na don o don baara da fanga ko dɔ kɛ ka masa ninnu labɔ degun na o jigi bi kan e bɛ yala de la bɔlɔ na i kana sɔn k'i wolofa in lajɛ tɔɔrɔ la k'i ɲɛ ci a kan olu ye fɛn bɛɛ dunu ɲa i kana sɔn k'i woloba in lajɛ degun na k'i ɲɛ ci a kan olu ye fɛn bɛɛ dunu ɲa e m'a dɔn dunuyatigɛ bɛ yɛlɛma diɲɛ giri mɛ ka s'an na u y'a fɔ ko dunuya b'a la ka kalaya ne tɛ k'o de faamu an yɛrɛ de b'a la ka kalaya sitanɛ bɛ k'i nɛgɛ i kana sɔn a ka s'i la a fadenw cɛ la i kana sɔn a da ka tu i la n bɛ minan bila minan kɔnɔ ani fɛn tɛ sɔrɔ la n paraw ɲɛ jɔlen mɛ ne na tɛ se ka saliya a gɛlɛya o gɛlɛya a bɛna nɔgɔya mɛ ka n baw la don dɔ b'u ko b'a bila kasi la a kalaya o kalaya a bɛna sumaya mɛ ka n faw la don dɔ b'u ko fa bila amina duwawu ni barika de bɛ denw bɔ ɲɔgɔn na ni barika t'i la i tɛ se ka dimi dɔn anw na e m'a dɔn dunuyatigɛ bɛ yɛlɛma ne bɛ ka n kɔnɔ f'i ye b'a la ka yala ka buruja gangster an bɛ k'an da fɛ so an simi k'an kisi u ka torosiko ni subi ni zaze donc gajabajali yeah koya jara Zukuru wa i bisimila an ka Star Show kɛnɛ kan wa bi se ka foli lase i kanubagaw ma mun sigilen don waati na k'i filɛ wa ma foli bɛ n kanubaga bɛɛ ye ni Ala ka jɛ ne de ye Zɔkɔrɔ gang ye tɔgɔ yɛrɛ yɛrɛ Isumani Tarawele n bɛ bɔ commune 1 na Nafaji ok i ka foli kan a mɛnna i kanubagaw fɛ Zukuru an b'i i tɔgɔ dɔn Zukuru la mais i bɛ se k'i tɔgɔ ni jamu fɔ an ye mun tɛ rappeur ya tɔgɔ bon n tɔgɔ yɛrɛ ye Isumani Tarawele Usumani Tarawele ka bɔ min ka bɔ Nafaji ok Zukuru i k'a dɔn da ni sisan cɛ a bɛ sanji joli bɔ bon a bɛ san 6 ne ma fili san 6 a ma san 6 la yɛrɛ e bɛ dɔnkilida la ka se fo sisan ma san 6 Zukuru morceau joli de b'i bolo bon a morceau ka ca yɛrɛ ma a bɛ 15 bɔ 15 a bɛɛ bɛ album na non album tɛ ma solo kelen quoi mais i ma deli ka EP foyi t'i bolo la ou bien n t'a dɔn mixtape ninnu quoi ouais non EP n ye EP kelen bɔ ma concert wagati donc a bɛ n'a fɔ i ye concert fana kɛ o kɛra waati jumɛn bon ma kokɔrɔ a tɛmɛna ka ban le 10 août a kɛra Salon Nassini et concert k'o de la ok Zukuru a diyara n ye mais Zukuru est-ce que i ni rappeur dɔw de la ka featuring kɛ ɲɔgɔn ye rappeur baba ninnu na quoi minnu bɛ aw fana ka hauteur sanfɛ dɔɔni quoi bon k'an to groupe la
an fitirini kɛ mais n'ale solo la ni mɔgɔ ma fitirini kɛ fɔlɔ mais fitirini ko kɔni bɛ sen na hali sini ni dɔw kan ka taa projet dɔw kale. In mɔgɔ wɛrɛw de tun bɛ groupe la. An fila de tun bɛ dɔnkili la. mais o ko kɛra cogo di. bon ma kelen dɔ ye ɲin bɔ a la dɔrɔn ma. aw kɛlɛla de wa ou bien a ye ɲin bɔ a la ten. non an ma kɛlɛ a ye ɲin bɔ a la yɛrɛ de. an ma kɛlɛ. a yɛrɛ de ko ma u ka mɔgɔw ka kuma cayara dɔrɔn a ye ɲin bɔ a la. i ka dɔnkilida i ka parents ma fɛn f'i i ka dɔnkilida la. bon a daminɛ wagati ni tiɲɛ yɛrɛ la a kɔni man ni n ka l'exeri mais an bɛ wagati min na o sisan a kɛra a yɛrɛ sinon an ka dukɔnɔmɔgɔw bɛɛ bɛ ne yɛrɛ ka sɔn lamɛn. bɛɛ b'i ka sɔn lamɛn. lamɛn ma fɛn fɛn. lamɛn b'a lamɛn fɛn bɛɛ. voilà. mais i bɛ baara wɛrɛ kɛ mun tɛ dɔnkili ye. n bɛ baara wɛrɛ kɛ ne ye moto dilanna réparateur. réparateur de. ok n'o bɔra yen i tɛ baara wɛrɛ kɛ o kɔ. n'o bɔra yen dɔnkilida dɔrɔn. dɔnkilida dɔrɔn donc i ka fɛn bɛɛ bilala ka ɲɛsin dɔnkilida kelen pe dɔrɔn de ma. ay boy n bɛ moto dilan n bɛ dɔnkili fɛnɛ da. sɔnni ko dɔw fɛnɛ ka sigi sen kan. mais Zukuru mun y'a to dɔnkilida kanu nana i la f'e ka dɔnkili kanu ta. boy i yɛrɛ b'a dɔn kabi n t'a dɔn m'a f'i ye cogo min na fitinin dɔnkili yɛrɛ de diyara ne yɛrɛ ma n bɛ sɔn lamɛn ma o positioning de la n balila ka n yɛrɛ y'a kɔnɔ quoi mais a kanu mɛnna trop. ma kabi n fitinin n bɛ n sigi n bɛ freestyle ni fɛnw kɛ ka enregistrement ni fɛn ninnu quoi ma an bɛ to k'olu lamɛn. mais aw ka famille kɔnɔ dɔnkilida tɛ yen i fa tɛ dɔnkili da soit i ba tɛ dɔnkili da. non fa tɛ dɔnkili da n ba tɛ dɔnkili da ne kelen dɔrɔn de bɛ dɔnkili da. i kelen dɔrɔn de dɔnkilidala aw ka famille na. donc e kelen na kɛ dɔnkilidalaba ye. ni ala ka jɛ ba y'aw famille na. ni ala ka jɛ. voilà. ok o faamuna Zukuru est ce que e delila ka clip kɛ. bon an ye clip kɛ clip kelen. clip kelen. an ye clip kɛ. e ko o clip in i bɛ se ka misiki daminɛ dɔrɔn tɔgɔ fɔ an na. mɔgɔya. mɔgɔya. n'a kɔni fɔra mɔgɔya fɛn caman b'o kɔnɔ parce que sisan bi yɛrɛ mɔgɔya man di. bila o tɛ yɛrɛ. yarɔ. ouais. mais Zukuru i ka rap kɔnɔna na i ye kɔlɔlɔ sɔrɔ a kɔnɔ. kɔlɔlɔ ye comme problème. mɔgɔ tɛ se ka kɛ i mana kɛ baara fɛn o fɛn la diɲɛ kɔnɔ i bɛ taa sɔrɔ i bɛ sɛgɛn a baara la. mɔgɔ tɛ se ka baara kɛ ka sɔrɔ i ma sɛgɛn. ni baara o baara sɛgɛn yɛrɛ t'a la o baara avenir t'a la i ye sɛgɛn sɔrɔ a kɔnɔ. bon a daminɛ wagati ni sɛgɛn kun bɛ yɛrɛ parce que hali k'a dan yɛrɛ ma bidɔnmani ni fɛnw ne kun b'an bolo o yɛrɛ o ɲɔgɔn sɛgɛn tɛ. jumɛn. bidɔnmani. bidɔnmani tɔgɔ téléphone bidɔnmani a. ouais y'a ye ɲɔgɔn dɔnkilidala tɛ appareil ɲumanw fɛnɛ b'i bolo dɛ. ma parce que a mana kɛ cogo cogo a bɛɛ bɛ labɛn olu de la ka sɔrɔ ka taa studio la. ma o ko ni y'an sɛgɛn mais an bɛ wagati min kɔni na i ko sisan kɔni a ka nɔgɔ dɔɔni. i ye mɔgɔ sɔrɔ o ko nin na. ma n ye mɔgɔ sɔrɔ o ko nin na ni ala ka jɛ. mais i ka studio ko ta fanfɛla ninnu i bɛ taa sɔrɔ rappeur dɔw bɛ yen nɔ studio ko problème bɛ yen a ye ka taa dɔnkili yɛrɛ bɔ o bɛ kɛ problème y'i bolo o wariw tɛ sɔrɔ i bɛ taa sɔrɔ studio dɔw wari ko ka gɛlɛn. non kɔni. mais n'i taara i bɛ mɔgɔ sɔrɔ olu la mɔgɔ min bɛ se k'i dɛmɛ studio ko ta fanfɛla fɛ. bon n ye mɔgɔ sɔrɔ ma ko bɛɛ yɛrɛ b'a dɔn ko bɛɛ daminɛ ka gɛlɛn a daminɛ olu kɔni tun tɛ yen mais an bɛ wagati min na i ko sisan kɔni tiɲɛ yɛrɛ la an min ka beatmaker Feno ma a bɛ ka koba de kɛ fɔlen don nin yɔrɔ la n t'a sara sɔrɔ. ok Feno k'i fɔlen don. n bɛ taa projet kale heure bɛɛ hali ni wari tɛ quoi ma. mais ne ye jateminɛ dɔw kɛ i yɛrɛ ka fɛn dɔw i ka ko nin dɔw la est ce que concert minnu bɛ kɛ i n'a fɔ an ka rappeur baw ka concert bɛ kɛ avant que olu bɛ yɛlɛ wa scène sanfɛ u bɛ rappeur denmisɛnninw wele u ka na u ka concert la ka kɛnɛ fifa n'u ye avant que tour bɛ s'olu yɛrɛ ma est ce que e delila ka to mɔgɔkɔrɔba nin dɔw ta la. mɔgɔkɔrɔba nin dɔ wa n delila ka to mɔgɔkɔrɔba nin dɔw ta la mais ala y'a kɛ n ma pressé quoi sinon an tɔgɔ ma hali si la an ye turu setɔ ne ma yɛrɛ mɔgɔ fila dɔrɔn o bɛ ci dɔrɔn ne bɛ ci mais ma concert tigi yɛrɛ nana Fils Dagabana ma an taara Fils ka concert la palais la mais a don an ma se ka ci. mais a yɔrɔ la i kɛra cogo di.
boy tiɲɛ yɛrɛ la rappeur kɔni ka ko kɔni prestation ko gɛlɛyaba de b'a kɔnɔna na mais i b'a bila i kunna a ɲɔgɔnna wɛrɛ fɛnɛ bɛ kɛ quoi parce que fana i tɛ se ka ci a bɛɛ la quoi ma hali n'i yɛrɛ faga i tɛ ci sani bɛɛ kan dɛ dɔw yɛrɛ bɛ kɛ i tɛ bɔ kalama ouais ok donc an bɛ i bila i ka musique kelen ɲɔgɔnna d'an ye yani an ka se an ka kuma bakuruba tɔw ma k'i ɲininkali k'o la parce que ɲininkali ma daminɛ hali sisan ouais wala mais n ka kuma na o sansi la siɲɛ kelen ugo sansi bɛ dabara la n bɛ ka sama k'i ma ye ko n bɛ fama ka bana ni tɛ nka n'a ye i dɔn fɛn o tɛ danna a bɛɛ kɛra na ne man caman a kunu kɛ fɛrɛti ye bi ye zone ye dɔn a worozilama bɛ d'i ma an bɛ mali de la anw ta yɔrɔ ka ca mɔgɔ si t'i ka sababu bɔ fɔ a daminɛ na dɔ y'a kɛ yɛlɛko fɛn bi mana bɔ u ye ŋɛ kabako epi ne yɛrɛ tɛ ala de bɛ ka bɛɛ kɛ ale de b'a ɲɛ wa bɛ se ka bɛɛ tiɲɛ a tɛ faamu nɛ dɔw b'a la ka dɛmɛ u bɛ k'u seko kɛ ne ka yɛlɛ a bɛɛ tɛ dɛ dɔw b'a la ka kɛlɛ ni ye segu ye sɔkɔrɔ tɛ tɛmɛ n tɛ saliya ala de bɛ ka bɛɛ kɛ ni wolola diɲɛ na f'i ka dɔ kɛ o kɛra ɲuman de i kan ka dɔ kɛ ka na ten ka taa ten i y'i bɔ in sɛgɛn an ka taa mɛ sira min kan an tɛ dɛsɛ a coucher ka ja o t'an bali ka tɛmɛ o kɔnɔfɛn o bɛɛ tɛ dugumafɛn sɔkɔnɔfɛn o bɛɛ tɛ dibilafɛn misiki bolo hali n tɛ se ka fɛn duga lajɛ i b'a dɔn k'a tɛ bin fɛ fɛn dɔ ka dɔgɔ nka k'i n'a bi sɛgɛn hali ni tilen o bɛ ko dɔ kɛ ki mama ko k'i bɛ fɛn dɔ sɔrɔ nɔgɔya la o fɛn kalite ninnu k'olu tɛmɛ k'i bɛ na fɛn dɔ sɔrɔ gɛlɛya la tɔɔrɔ ni ɲani k'i b'o minɛ ka ɲa k'i bɛ na fɛn min sɔrɔ nɔgɔya la k'i bɛ na fɛn min sɔrɔ gɛlɛya la tɔɔrɔ ni ɲani k'i b'o minɛ ka ugo sansi bɛ dabara la n bɛ ka sama i ma ye ko n bɛ fama ka bana ni tɛ nka n'a ye i dɔn fɛn o tɛ danna a bɛɛ kɛra na ne man caman k'u kɛ fɛrɛti ye bi ye zone ye dɔn a worozilama bɛ d'i ma an bɛ mali de la anw ta yɔrɔ ka ca mɔgɔ si t'i ka sababu bɔ fɔ a daminɛ na dɔw y'a kɛ yɛlɛko fɛn bi mana bɔ u ye ŋɛ kabako epi ne yɛrɛ tɛ ala de bɛ ka bɛɛ kɛ ale de b'a ɲɛ wa bɛ se ka bɛɛ tiɲɛ a tɛ faamu nɛ dɔw b'a la ka dɛmɛ u bɛ k'u seko kɛ ne ka yɛlɛ a bɛɛ tɛ dɛ dɔw b'a la ka kɛlɛ ni ye segu ye sɔkɔrɔ tɛ tɛmɛ ala mi deli ne sɔn sababu la n ka gɛlɛya la fo n tɔgɔ ka don bɛɛ da nafajikaw jigi bɛ sɔkɔrɔ kan danaya don fo ne ka mina in fa i bɛ bila na ne tɛ sɛgɛ k'i la ne ka dɔn ta ne ni o bɛ yala an ye ko caman ne kɛ halisa a ma ban gɛlɛya la o man bali kan baba ala tɛ fosi k'i la min ti daga n'i ye min ye don min na cɛ a banna sɛgɛn bɛ faga ɲɛji tɛ bɔ ɲɛ na kana sɔn ka ne ni ninnu sanga jele de bɛ jele dɔ bala ne mɔ na mɛ baara la cɛ anw tɛ kulonkɛ i bɛ koko la f'i ka mama diminen dɔ caman opera an ta epera i bɛ ko dɔ kɛ sinon i tɛ kɔlɔlɔ sɔrɔ mɛ miiri la don min bɛ tɔgɔba sɔrɔ nafaji tɔgɔ ka don dugu bɛɛ kɔnɔ ta da b'i la fo n ka laɲini sɔrɔ gangsi an bɛ k'an da ye fɛsɔ an simi kan kisi fɛsɔ an simi kan kisi fɛsɔ an simi kan kisi ya ko ya man ouais ala zukoro jara ye kuma ni f'i ka musique laban na c'est kɔrɔ b'a la i komi ala tɛ fosi k'i la min t'i ta kan i kuma min fɔ sa mais kan jumɛn don fɛsɔ an simi kan kisi u ka torosko ta ani subi ni zaze o kan jumɛn est ce que ani kɔkan ni bamanankan ɲagaminen don jumɛn est ce que oui kan jumɛn bon an fitini an bɛ to ka kan dɔ de fɔ ko est ce que hali i yɛrɛ kan ka bɔ a dɔ kalama hali kɔnɔkan ay bon ay non ni te kɔnɔkan kɔni sisan de kuma na o de tun y'i ɲininka parce que kan yi kabi fɔ la avant que émission mi daminɛ i bɛ ka kuma nin fɔ mais ne t'a kɔrɔ dɔn quoi bon ale o yɛrɛ de ye n ka intro ye wa n ka sɔn daminɛ na n bɛ don n'olu de n'a fɔra torosko ta i ma ta torosko wa ta torosko i ma subi i ma o ye komi bisu subi bisu n'i ko subi an bɛna fɔ ko ye subi yɛrɛ non subi bisu de don i ma zaze i ma u b'a fɔ ko ni kuma dɔw bɛ yen n'i b'a ɲini dɔnkili kɔnɔ n'i sera rappeur ma dɔrɔn i b'a sɔrɔ kuma nin ye tiɲɛ ye bilaw tɛ a bɛɛ tiɲɛ donc e fana ta dɔ ye ka na ne yɛrɛ ma minnu fana ka dɔn ta u ka sɔrɔ ma n'a fɔra ko zaze o kɔrɔ de k'a sanse wa ma donc zaze ma mais kuma est-ce que ne b'a to a bɛ kɛ i n'a fɔ fila wa zaze zeza i bɛ tila k'o yɛlɛma a bɛ na i sanse wa. o tuma i bɛna kɛ gɛngisa yɛrɛ di ɲɔgɔn na y'an bolo yan ni maaw yɛrɛ bɔlen don i b'o fila don. yɔrɔ yulamsɛn mɔgɔba de b'a fɔ wala.
Seri furu ma fana fole la. O jara yi chama fam yo yore ni na nyere no fa andon ta wo. Ma yoro. Okay zuguru. Ni bi ga dong da bi ga ide bom bi tas fro rappel fara artiste ka. Nu be dong dala. Beni ga ide ta yoro do. Ouais, inspiration. Do ide be ta gerena. Do ta be ke nu be sono gola. Drum ide be na ukuno go dong la ide no bunya ga e bi ta bom. No alo be kenena wakati to la ne be wuli ga boss no gola doro flu do be na kuna me wuli ga aketi to gola. Flu be na kuna. Ma me ne be ga flu ima je wona tange be ga yala be ko munu e doro wolle fo dong lila. Ale yere be se ga dong lida. Ay ni kama ni ga dong dale sang me balo ang te balo. Ay balo de. E flane akuma e bora akuma mfo sa ali ne dong lida. Ay no talo kelito. You are do we abse kumala. Me ni abla dong da sheme la doro ya be tieni. No one. Ang on te se dong dala franchement parler. No ouais. OK mais igo biga ide bi bo ne bi kin ga iga ide yere bi boro jume ko ni bora so wala. Inspiration yere wakati do la be kena. Mais inspiration me nyini ntaro ma fi to komna baro ga danunu. We an yere sigilen flane ne bi se ga igom sa. Dega lo sigile no gafa ba nyela jeli bare be ga ne ga piano fo ya amasanga kuma madamu e be ga ne nyini ga iman be dongiluri ma ne bora an to fo sa an to fo ga be dongili alega kuma me do we bita soro ke nu duna sijo kono ube avant ke ube do sijo kono ube kaita ube 7 ke iretina ube kla ka kaif diga tu sigina ta sigin kere na soro me na ire roso lane ora to iman ara ro la ne ko be mo ko bare da bala ba parce que ne ma kala ma ne ra bora ko la primanderi wala billah ni la mawla bide kanisi nga plateau afana ki bora primanderi awte nganga chane fie wa parce que ma galon te fan soro we o fana chi mo ko ja o jugure be nanolu kalambalia o edugin fano fe mais ni sira ga attraper ka kalamanya kana dong da fan fe o fana be fam no gon sino wa fo ko ni ma kalango ni ma ne gelen to ko luge na fo chen wa parce que al ni ma kala be fan soro wa OK zugro iga kuma o jarain wa e yani be ke dong dale e bita soro rapper do be artiste do be e bita soro iga idole oublie iba fo funu zugro ne ga kenni ne ga ke karsa ne ga teme karsara fo ga jelen sans fait fo begane jien begane ne kera sanga tigi dawla tigi mi e kan ba ko join wala boy ne rega idole re we yang pori igrat pi ma yang po era di ne yang po era de kanu wa o era de musique era to jone era dusuguna wa fo era dona si jo kono donglida ma yang po re kadinya ni rapper bon abi doy iketo ko fanana yoro parce que ni ga kuma kan ta gale ibta soro yang po ga dong dun chamambe nte chama maîtriser ga dong lan sega dare mais ibta soro yang po ga dong chamambe musique bi kuma kan mu fo ga dong la bana chamamba kono donc ay ga style mu ne ba ke ya be yang po de la abo ntaro ma fi to komna dong lidala me betise wa suno ne ko ne be sil bege ne be se jar bela al zairi wa e se jar bela ma ngoni adam nan dirilin ne wa yang po wa jarin o de dirili dirili donc jamo wote sera ka rapper fika nto kono no bedo ite don cité ne ala ne ga se ga do ina fo dirili inspiration na wa we adongili dolari bon nere taro mena fi to mi bena famiga akilingilin fota to ay ni piano magala dank solve dirili be e tarapu be afro be ma afro OK donc asuwa wacha ntoro d'accord ma wakati dola ngason na me dirilin to me nan penda wa penda ma ne al ne bora son la bam da sa me ga cha an penda ri ma jarin to ri penda OK zuguru ami to iga lafia doni nanga sponsor epi nationali anga kushi ngena mamba ya kush happy nice ale kushi kushi mini anana demasa ulu lafia likama kush happy nice akamara wani ado idena fie koni doro fene be ala ni ado dena deme ni son dia kosebe ka sabu yake farikolo oye lafia soro kush happy nice nya do dena
ko a ye ɲɛgɛnɛ kɛ ɲɛgɛnɛ bɔra couche fɛ o tɛ couche happy nice ye wa i y'a don i den na ko a ye den worokɔrɔla bɔsi o tɛ couche happy nice ye denmansaw a ye couche happy nice san aw ka galon bɔnda aw maa minnu bɛ yen nɔ ko aw mago bɛ a camion fa santa la u jabala filɛ Sotiba Sotel ko ale masurunya la nɛgɛjuru sira 90 38 54 64 walima 65 66 58 58 couche happy nice denmansaw lafiya. Ok, d'accord, ni ye an ka publicité n'o ye Happiness ye n'ale an ka couche ɲumanba ye ni kɔni y'a mɛn kɔni ko couche sisan i bɛ taa sɔrɔ denmansaw bɛ bɛɛ lafiyara couche o la sisan kɔni ale kɔni ye couche lakika ye n'i b'ale sɔrɔ kɔni k'a don i den na i bɛ den bɛ sugunɛ k'a la 30 minutes 15 minutes ɲɔgɔn na couche tɛ fara a tɛ yɛlɛ a tɛ foyi n balimamuso aw bɛ k'aw jija aw ka taa couche Happiness san ka don aw den na san ka damatɛmɛ ja don a bɛ sɔrɔ Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen na. Ok, Zukuro an bɛna kuma min tɛmɛ la sisan e ka dɔnkilida la i bɛ taa sɔrɔ ja an ka rappeurs minnu bɛ yen u b'u ka culture valoriser olu ka culture valoriser bɔgɔlanfini ninnu an ka exemple ta Malakɛ kan i bɛ Malakɛ ka style fɛn fɛn i bɛ taa sɔrɔ bɔgɔlanw de b'a la soit golo samaraw b'a la est-ce que don n'a nata la e bɛna se ka kɛ olu ɲɔgɔnna ye walasa ka bɔgɔlanfini ninnu dɔn ka se k'i ka clip dɔw kɛ k'a yira e ye bamananden de i bɛ bɔ Mali de la. non ni ala ka jɛ mais m'o kɛ ma o idée bɛ rappeur ninnu bɛɛ kun na ma o tɛ Malakɛ dɔrɔn o idée bɛ rappeur bɛɛ kun na ma parce que a ka di rappeur bɛɛ ka cɛ fana i tɔgɔ ka don histoire la quoi donc e bɛ fɛ don n'a nata la i tɔgɔ ka don histoire la voilà ni ala ka jɛ ni ala sɔnna courage ta parce que ni baara in tɛ se ka kɛ ni courage tɛ hali bi i bɛ courage ta i b'a f'i ka fanu ye hali bi u fana ka courage don i la i bɛ se ka baara ɲuman kɛ cogo min na ka di olu ma i b'a dɔn sisan an filɛ moment min na sisan dɔnkilida a ma nɔgɔn dɛ a ma nɔgɔn dɛ a bɛ i n'a fɔ récitation bɛ ta cogo min na kaye kɔnɔ a bɛ dɔnkili bɛ i n'a fɔ o de i kana sɛgɛn. Ok, Zukuro concert bolola tɛ n'i bolo nin waati ninnu na. bon concert bololalen tɛ n bolo mais an kɔni bɛ ka fɛn dɔ kɔni labɛn ka na ni seliba tɛmɛna ma jɛru b'o ye résultat ye quoi. Ala ko fara an si kan. Amina rabi. Zukuro komi an ka émission sera a kuncɛ waati ma actualité jumɛn b'i bolo don n'a nata la. bon ma ni ala ye si jan d'an ma kɔni a ka d'an ye an ka koba de kɛ misiki kɔnɔ wala ma mais ala k'an sɔn si ani kɛnɛya la. Amina yarabi. ma ala k'an bɛɛ sɔn o la. Amina. c'est sitigi de b'a bɛɛ ye quoi. O ye tiɲɛ. ma ni mɛna diɲɛ kɔnɔ i bɛ ko caman ye. ma ok Zukuro folikan laban jumɛn b'i bolo k'a lase i ka fanu ni i kanubagaw ma ani nafajigaw bɛɛ lajɛlen ma. bon folikan min bɛ n bolo i ma jɛru pɛrɛn dɔrɔn i ma an bɛ ka na ni wuruno baden a caman ba i ma ko in jɔtɔla tɛ a bɛ wuli wuli u yɛrɛ b'a kalama Trosko ta ni Sube ni Zaze ninnu Gajawajali. Zukuro page YouTube b'i bolo ou bien TikTok. bon page YouTube bɛ n bolo a bɛɛ bɛ n bolo ma compte ninnu bɛɛ bɛ ne bolo YouTube bɛ TikTok bɛ Insta bɛ Facebook bɛ a ka ca yɛrɛ a bɛɛ bɛ. ok d'accord a diyara ye. ayiwa Zukuro kanubagaw aw yɛrɛ ɲɛ b'a a ka rappeur sigilen don an ka émission kɛnɛ kan bi n'o ye Star Show duman dumanba ye aw de ye sɛgɛnbali ɲinabalo k'a fɔ a ka fanu bɛɛ lajɛlen nafajika bɛɛ lajɛlen Mali fan bɛɛ aw ka taa Zukuro ka page YouTube aw ka taa abonné a la a ka partage a ka taa ka page TikTok fana na a ka taa partager a ka like a ka bila favori la aw kɔni b'a dɔn mɔgɔ kanubaga kɔni y'i kanubaga ye ni aw Zukuro tɛ aw tɛ kɛ foyi ye dɛ yɔrɔ donc an bɛ foli belebeleba lase nafajigaw bɛɛ lajɛlen ma ka foli belebeleba e yɛrɛ Zukuro ta ye e mun déplacera ka bɔ fo Nafaji ani i teri minnu nan'i bila n'i ka manager n'i ka piano fɔla ba in yɛrɛ yɛrɛ n'ale bɛ se piano yɛrɛ ale marigi ma yan dɛ jeli fama an bɛ foli belebeleba lase ale yɛrɛ ma jeli fama donc ni kun ye aw ka animatrice Dina de donc an bɛ foli belebeleba lase aw bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw minnu sigilen don ka an filɛ ni émission dumanba in filɛ an bɛ foli lase aw bɛɛ lajɛlen ma sɛgɛnbali ɲinabalo na aw tɛ anw tɛ kɛ foyi ye aw de b'aw sigi ka anw filɛ ka courage don aw na walasa an ka baara bɛ se ka ɲɛ cogo min an fana bɛ foli belebeleba k'o lase aw ma n bɛ foli lase n yɛrɛ ba ɲuman ma ni n fa ɲuman ani n yɛrɛ Miss Digo o tɔ kelen ale ye n ka assistant ye ale ma se ka na bi donc bana b'a la an bɛ kɛnɛya belebeleba di ale ma donc ka Ala fo ka kira fo ale min ye bi yira an na
donc an bɛ foli lase an kanubaw bɛɛ lajɛlen ma n'Ala m'an ka jonya juru dɔn na an bɛ na nin sɔrɔ nin waati kelen in kan tuguni ni heure kelen na donc aw bɛ bye bye aw gros bisous bisous. Ko jabara golon tɛ mɔgɔ lankolon ne cayara ne tun t'a kalama ko sariya bɛ n daga na. Ko bara golon tɛ mɔgɔ lankolon ne cayara ne tun t'a kalama ko sariya bɛ n daga na. Barika mama ye mama bi duwawu jaabira ne kɛra kɔnɔ ye bi sariya nana nin ye miiri kunu gɛlɛya la ka kase to n bolo la ne miiri janyana ne tun t'a dɔn a bɛ se nin ma sariya ja bɛ n daga ne la sariya sariya ja bɛ n daga ne la sariya. Ntagi nɛgɛ sisan fɛnɛ ye fari dɔ da sisan fɛnɛ tɛ bɔ ni mɔgɔ ma n'an ka photo dɔ ta sisan ne ka t'i ka show la n'i bɛ cachet de di yan ni cachet t'a la i yɛrɛ b'a dɔn ko ne tɛ se ka taa i yera sugu min na nka musanni nɛgɛ ka pan ni gangsaw de bɛ yala an bɛ nɛgɛ ka pan n'an y'a daminɛ an ta dabila fo jusqu'au bout l'homme propose Dieu dispose maintenant puccamu u tun tɛ sɔn ka presse gɛlɛya caman yera ɲani ka kɛ sari ye mama ko n'i ye ko min daminɛ ko n ka courage ta ko n'i y'a daminɛ ka na dabila fo n ka nɔ bɔ a la an bɛ yɔrɔ min na i ko bi wa tiɲɛ bangena ne bɛ ka yɛlɛ san na wa jugu dimi na a to n ka taa nin kɛ wa n tɛna sali o la ni Ala sɔnna ne ba ɲɛji tɛna da i ɲɛ na Ala y'a kɛ mɔgɔ y'a kɛ nɔ o tɛ kelen ye ni sɛgɛnba in kɔfɛ ka ne kɛ sari ye ni sɛgɛnba in kɔfɛ ka ne kɛ sari ye ni sɛgɛnba in kɔfɛ ka ne kɛ sari ye yeah man